أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Buakari biye jumaye biye lahoroma donye biye jumaye ala batuli ani sarakati nyuma boli o kadi subhanahu wa ta'ala e kosobe bi juma donya na Buakari nga bi juma donya ka do dun gerengere nendo dun barka madu sabula kalo mi na ambo juma na wakati ki ka do akalo bonya ana karama dandala nga ma mi mbise kan la donia ma mi mbise ka bonya na karama fani o yangara moy usaz bare ka do ana bonya taka dale ma bi kalo yi a bonya ka fo anyi min ganya la aka kila ka duwa ke wasiri ki sabula ikalo ni buru bora flebe bla jufa kono usaz bare assalamu alaikum usaz bare assalamu alaikum aywa usaz bare anzigile do ki kono ambe domba min nabi ikalo bi min ganga ke islamé ala min ganga ka islamé fe min ganga ke nakadi allah taala amangara mo nyi nga wella dai sangosa ikado dine konina bawsiri ikado ni kuba minumbe aywa dine na bunya ba minumbe dine na usaz bare ikado ambale nyi nga le ba amblasra abikama sababu nyuma bay angara mo godu sabula ikado dine am matrafali Buakari ni ya don a baraji barka ka bu kosobe o kuma usaz bare inshallah anabi nyom bulu bare assalamu alaikum wa alaikum salam qurada batungara nam alhamdulillah rabbil alamin nam kumi bola ka fo sa jugamina bidi arajaba kalo klem wa an woroy nyemu vie Allahu akbar ni bishi nyogondo la alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril tara no faka bona Makka katana Baitul Muqaddas Jerusalem kata sangamo worona na kata folo la fuulo blana bishi nyogondo na tini mfene ambulo au farda alakira ka kuka daga mantoma donc shi na shi bele bay Allahu akbar bare oui minye aywa islamaya ya do ni na do barka ma kira ka baraw bara na kara do mi ani kodo di kakan ani majigi do kakan yalma munde kan bi yere kosobe walma ni ngalo nyere bela islamé ka joni ka mungai kosobe min kai ni ngalo yere la kosobe ka tuga na flow tele ka tia ka sagatu bo ka kira masolu chaman ke sabu ka daga ne lohra makalo di Allah kai kalo tanu flay kalo nan de ba ko mo lohra makalo araja ba ya doy ala tibe ka flu ka kala ne kalo ngo telma ke valere mumbala wawo usaz bare ikado anga sali ka sarakatu bo ni ngalo imbe ikado abi ka sababu ye kosobe minye anga gere Allah ta'ala la kosobe ala kan gere ala kan guja alai bare biye juma dunya ambe de ka dugaw ke nyanye amba nyine fe angara mo ala kama ka bi juma dugaw kanyi nyame me do ke amin ame do ke mali jamana ala ka kulusuma amin mali jamana ala ka ke jamana ko don sagoyi amin arajo jaga fo ala ka barka do ala amin ko do ka nganya ira bu ajaba ko ala ka me jamanya amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin ya rabbi bare alaki mangoro ikado ambi da bare taima ni dara direct be se ga do wera dani ga jogodi ni ali ni fatia kalantole bado ko no ni bado on te chen fo yo muna bagiya mada alai dimo mai be ga duwo ne ya c'était yede ne amne parce que c'était yé no te ga do clelende a gelende hame jagti
Ramoto wasu ngara ne ko bala to ko bedi Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof ni y'a boli ko siɲɛ 300 siɲɛ 70 ani siɲɛ 2 ye o don Isaka Tambura ni y'a ka fasiri ye Isaka ko a ko Babidu Madabidu Kamara min ye ministeriya kɛ awaji ani kuran na n'a ma ɲɛ fɔ a gɛnna Boubacar jaja a kun ye dabali jugu caman tigɛ dabali minnu yɛrɛ laban o n'a se kungo ma sabula yani Asimu Goyita kun k'a wele ni kana bila kɛrɛfɛ ni ka laban k'a kɛ minisiri ye Boubacar k'a dɔn Babidu a kun bila la ci dɔ la k'a ka ayiwa sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛra fɛ Boubacar Sidiki a bɛ waridunko de ko fɔ waridun min fana don Boubacar a ye maa minnu jalaki ni k'olu tɔgɔ kɛ sɛbɛn in kɔnɔ Boubacar a tila bɛɛ lajɛlen cɛ kumaba u ma sɔn dɛ Boubacar Sidiki u ma sɔn wa u ye dalu caman bɔ k'a bin k'a fɔ Babidu ye sɛbɛnfura min da k'olu sɛgɛrɛ waridunko na min ye sɔrɔsiw ka minɛnzanko ani kɛlɛkɛ avion minnu kan ka sa u ko tiɲɛ tɛ Boubacar Sidiki a tiɲɛ n'a nkalon a ɲɛna dɔn sabula sɛbɛnfura in di Asimu Goyita ma don a ye kiiritigɛlaw wele a ye nin ko in sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn maa min b'a la ko jalaki don i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka fɔ jamana bɛ se ka lafiya cogo min a k'o kiiri de daminɛna n'i y'a mɛn tubabukan na sur fond arrêt de renvoi o ye sariyatigiw ka kuma ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn jalaki ni ayiwa fɛn minnu bɛ sen na n'a wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ taa se fo miliyari 11 ma sefa wari a ko bolofara min n'o ye paramu ta ye olu ka wari ye miliyari 7 ye min ye empereur Boubacar Sidiki ayiwa olu ka wari o bɛ t'i jɔ miliyari 7 na sɛbɛnnikɛla ko o ti batara wari ye jago fantan jamana maa ni maa dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn baara in bɛ taa kuncɛ tuma min a jirala k'a fɔ minɛn bɛɛ lajɛlen ma se wa wari dɔw fana ma sara Boubacar Sidiki a kuma cayara nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma i y'o dɔn de a donnama in kama u ye jate dɔ bɔ sɔrɔsiw mago bɛ minɛn na u k'o de ma loi de programmation militaire Boubacar Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ ninnu ni hakilinaw sɔfu mɔgɔ min ye ayiwa Isaka Tambura ye u ye soronin donbaw ani minnu da bɛ kiiri la u ye dasunsumunni kɛ fa bɛɛ lajɛlen na Boubacar u y'a jira k'a fɔ nin kiiri min filɛ sen na nin laban bɛ sɔn ka kɛ fiɲɛba ye jamana kɔnɔna dɛ sabula Boubacar Sidiki ko in balan bɛ yɔrɔ min na ni faamuyali ma se ka sɔrɔ sɛbɛnfura in yɛrɛ dilanla ni dalu jumɛn ye o tuma min y'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ni k'a sɛbɛnfuraw kɛ n'o ye Babidu ye Bintu Kamara a ka wele Boubacar Sidiki o tuma Bintu a bɛna wele ka taa dɔ sariyatigiw ɲɛkɔrɔ Boubacar Sidiki olu de bɛna taa ɲininkali busamisɛnnin guwa na sa e ko ninnu ye nin wari in dun i ko nin wari in dara cogo jumɛn in na e ye nin ɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn in na walima i banbalen bɛ dalu jumɛn in b'i bolo Boubacar Sidiki k'a fɛn dunnen bɛɛ lajɛlen t'i ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko filɛ nin ye Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura dalumaw ani kuma dalumaw Boubacar Sidiki o de bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to nin ko in bɛ diya cogo min na sariyatigi minnu fana b'a ka baara kɛ Boubacar Sidiki u b'a dɔn u ni maa minnu garilen don ɲɔgɔn na nin ko in na a bɛɛ lajɛlen ye maa koloma ani maa sinsinlenw civiliw b'a la min ye sɔrɔdasi jalatigiw b'a la minnu ye faamayaba yɛrɛ kɛ n'o minisiriw ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la Boubacar Sidiki dɔw yɛrɛ minɛnen bɛ a bɛ kaso la kabini san 2022 u bɛɛ sigilen don ka nin kiiri in kɔnɔ Boubacar Sidiki n'o ma ɲɛ k'o bi kɛ o y'a dɔn kiiri tɛ manamana tigɛ dɛ o kɔni bɛ kɛ dalu jɔnjɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'o lajɛ min ye kuma caman fɔra Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɔsɔli caman kɛra nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa wolo min na min yɛrɛ y'an se nin kɛnɛ in kan i k'a dɔn madame Bintu Kamara ba Bintu fo a ka wele de sa dalu yɛrɛ min b'a bolo dɛ a ka t'o jira Boubacar Sidiki i k'a dɔn ŋunuŋunu ani kunnafoni saniyɛlenw kɔni y'a jira sariyatigiw kɔni u banbalen bɛ Bintu nɔfɛ sabula ni Bintu mana a ye kuma minnu a n'a ye min ta k'a da mɔɔw la Boubacar Sidiki k'a ɲɛfɔli f'a ɲɛ de ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko jamana kunkanko tɛ bila ayiwa bilen i k'a dɔn bɔda la Boubacar Sidiki jamanakuntigi kɔni y'a jira min ye nin ko in ye a ka kiiri fo ka se a dan na jalaki o jalaki b'a la ani fiɲɛ o fiɲɛ b'a la a bɛɛ ɲɛ ka dɔn ni min ɲɛ dɔnna na ni min kan ka kɛ sariyatigiw fɛ o fana tɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn
sɛbɛn ye an ye min bɔ soft kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ waati wɛrɛ soft an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko sɔrɔ de Bamako ko fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn k'a nɛn da i la k'i nɔ maa min ka fasiri ye nin ye sɔrɔ de Bamako kɔnɔ o de ye Laya Jara ye Laya ko min ye Alisa Musa Mara min ye anw ka premier ministre kɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ sisan da in na kɔni a bɛ kaso kɔnɔna na kiiri kɔni a kunfɔlɔw bɔla ka kɛ ka bɛn jaabi minnu bɔla o la ka bɛn octobre kalo tɛmɛlen ma tile 27 san 2025 a jirala sa kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ Musa Mara donc ala k'a kan ka san 2 kɛ san kelen a b'o kɛ a datugulen san kelen tɔ o juru bɛ don a la wa n'i y'a lajɛ fana min ye sefɔ wari 500 ye a kan k'o fana sara o kɔni jaabi bɔ ka bɛn octobre kalo salen tile 27 san 2025 i b'a ye k'a fɔ a ka journal donnɔ olu kɔni u ye laɲini kɛ ka ɲɛsin cour d'appel ma bawo nin kiiri fɔlɔ in kɛra tribunal de première instance de la n'i ma jɛ ni jaabiw ye i bɛ laɲini kɛ cour d'appel fanfɛ waasa min ye kiiri ye segin ka kɛ a kan o baaraw de boloda bɛ ka bɛn ntɛnɛn nata ma san 2026 in kɔnɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye san 2 min ye san 1 ye a b'o kɛ a datugulen san 1 juru bɛ don a la sefa wari 500 fana a b'o sɛbɛn i n'a fɔ n y'a fɔ i ye kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na wa yalima cour d'appel kiiri tigilamaw n'o y'a juge ye olu bɛna taa segin ni hakilina kelen kan wa walima u na dɔ bɔ a ka kaso hakɛ la wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nka n'i y'a lajɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna juillet kalo dɔ san 2025 min y'a jira sa k'a fɔ Musa Mara a ye sɛbɛnni dɔ de kɛ a ka page compte Twitter sanfɛla la min kɔni bɛ jamanadenw futinɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a fɔ jamana marabaaw ma n'i y'a lajɛ fana a ko k'a taara bɔ kasoladen dɔw ye o kasoladen ninnu a ko k'olu minɛ bɛ ka datuguli min kɛ dɛ ko jɔn ko ala ko sariya sɔsɔ belebele don o taabolo damanda minnu farala ɲɔgɔn kan o kɛra sabu ye sa faamaw ka wele bila a ma n'o ye kiiri tigilamaw ye ka se ka taa ɲininka a dalakan na ko yalima e b'a la ka nin kuma minnu fɔ ta i b'a fɛ ka bisi basa dɔ jamana marali la a marabaaw yɔrɔ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nka n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye Musa Mara ye maa min n'a ja jɔlen don a tɛ siran a kuma si tɛ cɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ a kɔni kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔ wa min ye daba masa ye a ni bɛ o min bolo dɛ k'a bɛ o fana nɔfɛ n'o y'a bila latigɛ minɛn min kɔnɔ a bɛ jɛn ni o fana ye ɲininkali min b'a la ka kɛ dɛ halisa an bɛ segin o kan min ye ntɛnɛn nata ye nin san 2026 kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ yalima Musa Mara a ka san 2 kɛ yalima o bɛna taa sɛbɛntiya ye kokura wa walima dɔ bɛ bɔ o la ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ ka kɔ o waati fana i b'a ye k'a fɔ min ye a datugula yanni a ka datuguli cɛ walima a datugulen kɔ min ye adamadenya hakɛ lakanali o kɛnyɛrɛ jɛkuluw ye i n'a fɔ Amnesty International o n'a ɲɔgɔnko jɛkulu wɛrɛw olu kɔni y'a jira ni société civile lakaw minnu y'a jira sa k'a fɔ ko bin kɛla Musa Mara kan wa min ye Musa Mara ye k'a kan ka labila bolo ka bɔ a kan na a ka taa a ka so wa o kɔrɔfɔ min kɔni filɛ nin ye yalima o bɛna lamɛn kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn ko n'a y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ maa mana ye dugu min sira kan o dugudenw foli de bɛ kɛ i la o ye diyagoya cogo bɛ di wagatigi ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura san 30 ni kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye maa min y'a ɲɛgɛn a to a de ko Dɛnba Kɔnte Dɛnba ko i k'a dɔn Segu laadatigiw Segu maakɔrɔbaw o farala ɲɔgɔn kan ka kuma wagatigi ka hakili jagabɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ne ka waati bɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ i k'a dɔn Segu laadatigiw ani Segu maakɔrɔbaw wagatigi i k'a dɔn u ka hami ani min b'u hakili la u bɛ jɛ k'a fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni jɛlen don min ye tubabukan sage de Segu n'o ye Segu i k'a dɔn a maakɔrɔbaw ye wagatigi i k'a dɔn ka fara ɲɔgɔn kan kɔni hakilina min bɛ o de ye fanga min bɛ n'o ye cɛmancɛ fanga ye wagatigi i k'a dɔn jɔn ko a la u jɔn bɛ olu kɔkɔrɔ ni sɛbɛ ye sɛbɛnnikɛla k'u ka kuma caman bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ wagatigi i k'a dɔn a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min kɔni ye cɛmancɛ fanga kanu a k'o de sɛbɛkɔrɔ fɔ nka min fɔr'u fɛ sen wagatigi ko e ka kuma in e k'a ta k'a lajɛ dɛ u ko wagatigi k'a dɔn Imam Mahamudu Diko u k'a tɔgɔ sɛbɛn maa fala ni maa ɲanina minnu bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ Gati i n'a fɔ Bamandi Jɛrɛjɛkulu Diko tɔgɔ ka sɛbɛn ka fara olu kan wagatigi sabula a ka kɛwale n'olu ka kɛwale de ye
kelen ye sɛbɛnnikɛla k'u ye kuma ba fɔ dɛrɛ a ko kɔrɔfɔ in sɔrɔla u ka kunnafoni lase la min ye Gawusu Sidiki Mɛnta Gawusu Sidiki Mɛnta ko Segu maakɔrɔbaw bɛɛ n'a kan u ye kuma don ale da k'a k'a lase Boubacar sabula ma o ma de b'a la jamana cili walima jamana walankatali de ka di ye olu tɛna jɛ n'a ye bi u tɛ jɛ n'a ye sini sabula min ye jamana in ɲɛ kolo kelen don maa minnu kɔni min kelen bɛ ka jamana in bɔrɔtɔ bi n'o ye Bamaji jɛrɛjɛkuluw ye Boubacar k'a don olu tɛ hinɛ u tɛ makari u bɛra ka jamana walankata ka maanifin defa o kuma olu ɲɛna olu ka kɛwale ani Imam Mahamudu Diko min ye Badalabugukaw ka alimamiba ye u ka kɛwale bɛɛ lajɛlen kelen hali n'a sɔrɔla marifa talen d'a bolo nka marifa ta ko b'a kɔnɔ a ko sabula kuma minnu bi bɔ a da Bamaji kuma don Boubacar i k'a dɔn kɔsɛn na jɛrɛjɛkulu dɔ sigira sen kan minnu kɔni di jamana in yɛrɛ kɔnɔ fo bi jamana kɔ kan Imam Diko ko a y'o maa ye Boubacar k'a dɔn nin ye terroriste baara de ye ka sababu kɛ mun ye jamana minnu bi fanga na fɔ a ka walankata k'olu dafiri a ŋaniya ani hakilina bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma Boubacar n'o y'i bɔ a la i k'a dɔn wulikajɔ wɛrɛw ani jateminɛ min bi jamana yɛrɛ pɔcɔ i k'a dɔn u ka hakilina k'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma o tuma olu maakɔrɔba minnu bɛ Segu olu y'a fɔ n'u da caman jɛ ye o tuma Imam Diko terrorisiw ni ɲangata ka kan ayiwa n'u minɛna min ni min kan ka da u kan ko jamana kan k'o sɛbɛn k'a fɔ Imam Diko n'a bolilen bɛ ka taa Aligérie a n'o ɲɔgɔnna ka kan sabula hakilina minnu b'a la ani jamana i k'a dɔn ayiwa a cili hakilina minnu b'a la Boubacar i k'a dɔn olu sɔmina o tuma o k'i bɔ a la maa ma bɛ yen k'a fɔ Imam Diko yalima a kanubandi ye walima i n'a bɛ sira kelen na Boubacar ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni i k'a dɔn kan ka kɛ sara kelen de sɛbɛnnikɛla k'u ye nin kuma in fɔ nka an bɛ donni minɛ ko bi maa si kɔni tɛ Mali kɔnɔ min kɔni kumana k'a fɔ k'a na Segu maakɔrɔba ninnu jaabi walima k'u ka kuma sɔsɔ sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ Imam Diko i k'a dɔn a kelen tɛ nin gɛlɛn in na Boubacar i b'a ye k'a fɔ ko in sigi furadama sen kan n'u bɛ diɲɛ ɲɛfɛ Boubacar i k'a dɔn maa wɛrɛw ye u hakilina bɔ k'a fɔ k'u farala i k'a dɔn Imam Diko kan Boubacar n'i y'a ta k'a lajɛ Useni Amiyon Gindo dɔw k'a ma ko Pulo Boubacar i k'a dɔn ani kamalen dɔ fana bɛ yen ko Etienne Fa Kaba Sisɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'u ni alimami bɛ ayiwa sira kelen kan nin ko in na Boubacar ko in kɔni gɛlɛyara u ka kɛlɛ in kɔni a bara ka kɛ jamana kɔ kan hali n'a sɔrɔla seba t'u ye k'a fɔ u bɛna suuru jamana kɔnɔ kuma min kɔni don kuma bana min ni ba don sabula i k'a dɔn u bɛ wele da de kɛ san kalo 12 maa o maa ni murutilen don i ka se ka taa far'u kan nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ tun kɛra Nouvelle Horizon ɲɛdankura an bɛ u fo u ko tɛ maanifin dɔnfɛn kɛli dunfɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya tɛ tɛmɛ o kan min ye journal Le Pays ye n b'o ta fari maa min ka fasiri ye nin ye u y'a sɔrɔ fana min ye minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma olu ka kunnafoni di sira kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye 14 janvier ye san o san cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw na fɔra dama ka na se bi ma san o san a bɛ ta ni ka a yanga k'a kɛ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka kɛ an yɛrɛ ye ka bɔ maajugu sɔnni kɔrɔla la ka bɔ u sagoya la i b'a ye k'a fɔ a don a bɛ ɲɛnɛmaya n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲinɛnda a kɔni a bolofara kun cayalen don nka anw ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani adamadenya o bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ye ministre de la santé développement social ye min ye médecin colonel major Assa Bajolo Touré i b'a ye k'a fɔ a n'a maakafow olu kun kɛn bɛ ka fiɲɛ bɔ u senkɔrɔ ni ka taa Kalabankoro groupe scolaire Mamadou Kunda u taara yen kɔnɔna na ka se ka taa don in ka se ka ɲɛnɛmaya maaba caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana kuma yɛrɛ a kun fɔlɔ la maa min ma i bɛ o dɔn wa o de ye commission santé ani développement social o ɲɛma n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye Fɔnba jɔn ko Ala a kɛlen kɔ ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ min ye 14 janvier ye o min bɛ ta san o san ni ka o ɲɛnɛmaya ka taasi bila kɛ ka maanifinw hakili lajigi o kɛnɛ o kana sigi groupe scolaire kunta min filɛ Kalabankɔrɔ o du kɛnɛmana na jɔn ko Ala ko kun belebele bɛ a la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye denmisɛnnakaw ye olu n'Ala ye si d'a ma olu de kɔni bɛ kɛ jamana kadiriw ye wa n'u hakiliw jɔra hakilina taabolo ninnu na kabi sisan a bɛ kɛ sababu ye u ka se ka u jɔ jamana ye wa min ye jamana ye a tɛ tunamada maa si fɛ bɛɛ lajɛlen hamina ka kɛ kelen jamanajɔ la hakilina in a sigikun ye sen kan ka ɲɛsin o kun kelennaw de ma nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ
min ale ka kɔrɔfɔ baale kɔ madame le ministre n'o ye médecin colonel major Asabajalo Touré ale kɔni ye kuma ta sa k'a jira k'a fɔ denmisɛnninlakaw a b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka kalan minɛ i sɛbɛ la bawo jamana o jamana n'i b'a fɛ ka yiriwa e b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la f'i ka denmisɛnninlakaw olu ka kalanko ɲuman sɔrɔ o kalanko ɲuman tɛ taa dɔwɛrɛ kɔ koyi e ka se lɔgɔliso la waati la wa min ye kalan mana bila fana i ka segin ka taa so waasa i ka se ka t'i ka leçonw ta wa n'o fana bɔla yen i ye i da se ko caman fana ma n'o de ye Kidali ka se ka bila an ka taya la min ye an ka jamana se a ka boli Kidali région kan o fana o sɔrɔ la o kɛra o jala bɛɛ lajɛlen a y'i da se o ma n'o fana bɔla yen min ye jɛnsɛlɛgi naani tɔnba o ka sɔrɔdasi n'o y'a finitigilakaw ye n'an ko a ma ko minisuma k'olu gɛn fo ka wulu su u nɔfɛ a da sela o fana ma bawo olu ye san 10 ni kɔ kɛ a foyi ma dilan den don o don ko b'a la ka cɛn ka taa fɛ o fana bɔla yen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka sɔrɔ ye o taabolo min y'an ka dugujukɔrɔ nafolow ye o bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na walima min ye sini ɲɛsigiw ye n'o ye denmisɛnninlaka ninnu ye olu bɛ se k'o tɔnɔ bɔ cogo min na hali n'a sɔrɔla an tɛ yan o taabolo ninnu minisiri ye da don o la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o fana bɔla yen koyi hali n'a sɔrɔ an tɛ yan a bɛ k'an ɲɛ na an tɛ yan cogo di maanifin si man ca tuguni wa anw da ka ca koyi a bɛ k'an ɲɛ na yan a tɔnɔ bɛ bɔ ka k'an ɲɛ na nin ye mun kuma ye an tɛ yan cogo di ne ko k'i bɛ kɛlɛ kɛ bi ka jaabi bɔ bi jɔn ko ala a tɛ ɲɛ dɛ i bɛna don dajugu fɛ i bɛ kɛlɛ de kɛ a tɛ k'i ɲɛna a bɛ k'i den o bila i kunkolo la kɛlɛ hali n'a kɛra san 100 ye a bɛ k'an ɲɛna yan ni ala sɔnn'a ma nin ye mun tire juguya kuma e bɛ joli la sisan o tɛ kasira ye n'e tɛmɛna 100 tilancɛ kan 100 tilancɛ joli 50 kɛ e tɛ 60 ni kɔ la wa e bɛ ka sɛnsɛn ka taa 70 fɛ hali se ko k'a bɛ k'i ɲɛna i tɛ sabali n ka jɛ tire juguya dabila ko ye cɛni o a bɛ k'an ɲɛna ni ala jɛnna n'a ye naamu ni ala jɛnna n'a ye ni ala jɛnna n'a ye o de ye kuma ye a e ta ye n ma da la ha y'a dɔn maa tɛ nin fɔ ne ma ko i sɔrɔ i t'a fɔ a fɔ safuru la ye n tɛ foyi n b'i deli ayi n b'i deli foyi tɛ ne sɔrɔ ko ne y'i deli sa n ko n y'i deli ne b'a fɔ a fɔ safuru la ye e jɔsa n b'a f'i ye dɔrɔn ala ka si d'i ma ayi o de ka di tulo a fɔ ko safuru la n b'i deli de koyi maa ti ka ngana i gansan ko ye cɛnni a fɔ safuru la ye ayiwa a fɔ sa dan sɔgɔ ni ko n k'i ka ayi sa o y'a tarabulama ye tu dafili merci tɛmɛ n'a ye o kuma yafa minɛ na e tɛ jɛliden dɔn fana kana n'i yɛrɛ kɛ wara ni fata ko ayiwa parce que o kuma n y'a mɛn e di dɛsɛra ka taa ne lajɛ MCA la e bɛ so ŋanaya la e dɛsɛra ka taa ne lajɛ MCA la o tɛ ŋanaya ye o dusukolo kɛcogo e kan k'o de e kun kan k'o de kɛ ne dusukolo ka fɛngɛ ne jɛnna ne y'o fɔ e o n tɛ se min na n tɛ se o la koyi e di tɛ saya fɛ e tɛ saya fɛ ayi o n'o tɛ kelen o fɛn dɔ bɛ yen ne maanifin n bɛ maa min dɔn ka t'i lajɛ o degun kɔnɔ a bɛ min da ne ni k'ala de b'a dɔn n tɛ se k'o kelen ni n t'o supporter ayiwa n t'a dɔn n b'i ye ka nin fɛ hali ne yɛrɛ den min wolo n'o bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ don min n bɛ du bila fɛn dɔ bɛ yen n tɛ k'o ye o kelen ni kɔni jɔn la ne yɛrɛ tɛ se ka jɔ a bɔ e dun ko cogo di bɛɛ n'i da cogo de don koyi hali pikiri tɛ se ka kɛ ne den la ne ɲɛna pikiri ka dɔgɔtɔrɔ ka pikiri biɲɛ ta k'a b'a turu ne den la n b'i saba n bɛ taa de a tɛ kɛ ɲɛ na diɲɛ na wala a bɛ convocation tigɛ ka di a tɛ kɛ ɲɛ na kana ko n k'i den furakɛ ka tila ka n bugɔ non o tɛ fɛ kɛ f'i ye n'i man gɛlɛn ka se yɔrɔ dɔ dilan quoi naamu min ye Kalabankɔrɔ lycée public ye e ko ɲinɛ kɛra o kɔ de ye bawo min ye nɛgɛ kaɲɛ 9 dana gosilen kɔ minisiri n'a maa ka fɔ u sɛnsɛnna ni ka taa lycée public de Kalabankɔrɔ o kuru kɔnɔna na maa min dun bɛ yen n'o ye u bisimila o ye ɲɛmaya bulon ye ka yamaruya dila professeur Seku Mamadi Kamara ma a ka se ka ɲɛfɔli kɛ souveraineté yɛrɛ ye mun ye dɛ jamana b'a la ka mun ɲini an wulila an bɛna taa fan jumɛn fɛ min ye professeur Seku Mamadi Kamara ye ale y'i da se o ma ni ka o sɛbɛnkɔrɔ walawala a y'a jira fana k'a fɔ kungilennaw ni hakilina minnu nana n'o kɛla sabu ye jamana saba ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a to a da ko Alliance des États du Sahel o taabolo a nana ni kungilenna minnu ye ani hakilina minnu tun b'a ko kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ hali min ye banque AES ye o sigi sen kan a n'an k'an fosi jamana saba in n'o ye AES jamanaw ye ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na min ye professeur Seku Mamadi Kamara ye ale y'i da donni na Kalabankɔrɔ lycée public kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan
nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ min ye jamanadenw ye faso Maliba Burkina Faso fo ka taa se min ye Niger jamana ye jamanadenw de kan k'u kungilenna kɛ kelen ye haminaw kan ka kɛ kelen ye wa souveraineté n'o ye yɛrɛya ye o kanu kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen sunɔgɔkan ye wa an bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ni o ye min bɛ se ka kɛ sababu ye min ye denmisɛnnakaw ye olu ka se ka kɛ jamana siniɲɛsigi waati ni don nataw kɔnɔna na nin ko sɛbɛ don min y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔ olu y'a sɔrɔ ministère de la santé o ka kunnafoni di sira kan maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔ laban b'a fɔ k'i taara siga t'o la Bakari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la nouvelle alliance bɛnkan kura a bolo ko siɲɛ 70 ani siɲɛ 8 maa min y'a sɛbɛn a tɔ a ye ko Sidiki Dunbiya Bakari e ko Adima PSG ye parti politique kɔrɔ belebelebaden min b'an ka jamana kɔnɔ n'a y'a dungɔ a n'a seko kɛ jamana in kɔnɔ a Bakari e ko bi ka di de sabula min ye section de comptes de la Cour suprême Bakari ko olu ye wari min sɔrɔ Bakari i ka don ka wari cayara fo k'a fɔ k'a to ten gɛlɛya fanba in e ko Adima a ɲɛmaso u bi sɔnna bi de sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'a lajɛ min kɔni premier ministre ye mɛ kalo tile 5 san 2025 min ye Cour suprême n'o ye jamana sariya sunba ye wase u ka sɛgɛsɛgɛli bulon min bɛ yen u ka wuli ka jɔ kɛ faso ye wari min da ka di parti politiques ma k'a daminɛ 2025 wase k'a dɔn a wari ko a ɲɛ ka fɔ a ma fɔ k'u k'a sara dɛ a fɔra de ko wari in donna da min fɛ sabula sariyaw de bɛɛ ayiwa min ye wari dilen parti politiques ma o sariyaw kan ka dafa a sɛgɛsɛgɛli n'a jateminɛ ani ɲɛfɔli k'o ka kɛ wase k'a dɔn ayiwa gɛlɛya kɔni e ko a ma wuli de ko daminɛ na min ye parti politiques ye u bɛɛ lajɛlen bɛnna kan n'u nana k'u bɛna an mafiyanya an ka kuma kelen fɔ k'u y'an ka yɔrɔw datugu min ye baarakɛlaw ani sɛbɛnfuraw datugulen don yɔrɔ min anw di yen sɔrɔ bilen ni ka taa janko k'an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ Bakari o t'a la o wari de dira e ma a ko bɛ ɲini ka gɛlɛya a gɛlɛyara dɛ maa min b'a fɛ ka fɔ n'i y'i tɛgɛ kasaman da o nun kɔrɔ o k'o tɔ teliya o kɔni o bɛ o tɛ yɔrɔw dayɛlɛ o ka taa sɛbɛnfura ninnu labɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko u y'o kuma fɔlɔ min fɔ kalati turu o kan sabula bɛnkan sɛbɛn de bɛ jamana de y'a jira waati la sariya kɔnɔ k'a fɔ faso bɛ nafolo min sɔrɔ san o san a 20 o 20 0,25 i k'a dɔn o bɛ di u ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ waasa jamana jɔli ani politiki kuma fɔli min bɛ kɛ sababu ye ka jamana gɛrɛ ɲɔgɔn na o ka kɛ Bakari nka n'i ye k'o ta k'u lajɛ min ye wari bakule min dara jamana fɛ ka di parti politiques ma san t'a kɔnɔ Bakari i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ jate jɔnjɔn da si la n'i ye tali kɛ ka ɲɛsin parti politique min yɛrɛ ye nafolo sɔrɔ bɛɛ ye o ye Adima PSG ye Dide Bakari i k'a dɔn Dide i k'a dɔn Mamadu Baturu Jaa bɛ ka kuma don n'i ye Dide kelen kɔni ye yaala la n'a tununen tɛ fiyewu fa de y'a minɛ cɛkɔrɔba in tun bɛ kuma koyi mais a ka jate ye ne nkalon ye dɛ diden kelen ni o diden kɔni tununen tɛ tɔw la politiki janjo mana wuli ka jɛ ko an bɛ fiɲɛ de ɲini ɲɔgɔn na ni Ala ni kira cɛ Mamadu Baturu Jaa bɛ Ala ka hinɛ nin mana ka kɛ yen a ma nɔgɔn maa ni bɛ dabɔ kuma kunna ta ye o n'a ko i b'a fɔ k'an ka maaw kɛ Sikasokaw awɔ n'a ko a bɛ kuma lankolon ta k'i sɛgɛrɛ i ka maaya banna o a ma nɔgɔn mɔgɔw b'i lajɛ n'a filɛla de Ala ka hinɛ il y avait des grands hommes politiques dans ce pays là wallahi a maa kalannen n'a maa kalanbali non il y avait vraiment des hommes politiques dans ce pays a tɔgɔ maître Demba Diallo ni maître Sagolobaw non vraiment c'était des vrais hommes politiques n'u ye kumaba fɔ ka ban i kamana bɛɛ bɛ guwa a ma nɔgɔn Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko Adima PSG Bakari ko olu yɛrɛ kelen pewu miliyari 5 ni miliyɔn 100 ayi u y'a salo koyi o cayala dɛ olu dɔrɔn y'o sɔrɔ a cayala n'a fɔra ɲɛfɔli ka kɛ hali bi o sɛbɛnfuraw ma se ka ye o sɛbɛnfuraw bɛ tunun de o tɛ ye o Bakari a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten a fɔra dɔrɔn de wari min dira aw ma nin waati in kɔnɔ ka n'a bila nin waati in na wari in donna da jumɛn in fɛ wari in kɛra mun ye wari in i k'a dɔn hakilina minnu fɔra ko wari in ka ko ye an b'a fɛ k'a dɔn n'a kɛra o ye Bakari nka n'i ye ko ta k'u lajɛ ko yɛrɛ daminɛ i b'a ye k'a fɔ
min ye ITS ye o ma sara la INPS tɛ yen min y'u ka baarakɛlaw k'olu sarala la sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ bɛn kɛra k'u taara sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ ayiwa BDMSA la waati k'u y'a ye k'a fɔ hali ayiwa kunkuru minnu dora n'o kun kan ka segin o ma kɛ waati parti politique min dalen b'o kan o ye RPM rapport min fana kɛra waati k'i b'a ye k'a fɔ o kelen don sabula olu fana ye wari ba kule de sɔrɔ miliyari 5 n'a kunkan fɛ waati k'i k'a dɔn hali kɔsa in na i k'a dɔn miliyari 1 ani miliyɔn 700 ni kɔ taara ka d'u ma sɛbɛnkura yɛrɛ t'o la waati k'i jateba t'o la o yɛrɛ dun kɛra hali o ma mɛn fana koyi waati ko walima ninnu bɛ se ka kɛ cogo di o de la ministère de l'administration territoriale o ko nin kelen bɛ ka ayiwa bamuru bɔ sariyatigiw kɔni k'a ɲɛɲini ko in dalen bɛ ka ɲɛsin parti politique min ma waati ni hali bɛ a ɲɛ ma se ka dɔn sɛbɛnnikɛla k'o ka ca koyi SADI b'a la UDD MPR ADP Maliba URD yɛlɛma Kodemu Sinidi faso yiriwatɔn parena ala ka hinɛ cɛ bilen dara an bɛ ka parti amina yarabi yaro a ko nin tɛ ko ji durulen don fɔlɔ koyi a ma nɔgɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min jalo ka bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ a ka bi bɔli karamɔgɔ dɔ tun kɛra ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le matinal ni Isaka Sidibe ni y'a ka fasiri ye Isaka ko yalima min ye nin Itali jamana de ye n'o de ye Italien Dino Balesra ye yalima a bɛ k'a yɛrɛ filɛ mun ye dɛ ko kɔsa in na kɔ ma bɔ fiɲɛ na wa min ye décembre kalo tile 31 tɛmɛlen san 2025 a ka société min n'a kɛ mɛ k'o sigi sen kan n'an ko a ma ko Koma Fruit SA ani Sobema nin jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen o b'a ka danganiya kɔnɔ ale de ye ɲɛmaaba ye baarakɛlaw kun kɔni tɛgɛ dan bɛ u kuncɛ la ka sabu kɛ u b'a la ka baara kɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na a sɛbɛkɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye Dino Balesra ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ masa ye o bawo a ka d'a ye cogo min na a bɛ kɛ ten de wa min ye n'a wuli cogo ma ɲɛ sɔgɔmada fɛ n'a sela cakɛda kɔnɔna na a bɛ sin ka lettre bɔ ten maa dama dɔ bɛ a b'olu k'u gbɛn sɛbɛnfura tɛ di i ma i ni hakɛ min ka kan n'o ye ka dɔrɔn ye o tɛ di ɲininkali min b'a la ka kɛ yalima a b'a la ka maaninfin licencieli min kɛ nin ye ko yalima min ye direction régionale du travail de Selenge olu bɛ suna de la wa walima o t'a kalama ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ n'o fana bɔra yen maa kofɔlen wa bɛnkan min n'o kun b'a ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye n'i ka société bɔlɔturu anw ka jamana dugukolo kan min y'an ka jamanaden fanba ye n'o caman ta ka don a kɔnɔna na u ye n'u sɛbɛnkɔrɔ sara u ni hakɛ min ka kan o bɛ ta ka di u ma n'o fana bɔra yen min y'an ka cikɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ mangoro sɛnɛnaw jiriturulaw olu ka mangoro a bɛ o de san k'o bamayɛlɛma k'o kɛ ziw ye nka i b'a dɔn nin maa kofɔlen min tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ masa ye n'o ye Dino Balesra ye fatiri b'a ka fɔlɔ n'o ye Isaka Sidibe ye i b'a dɔn min ye tɔgɔ ye ale kɔni a y'a kɔni ka hakilinaw b'a a yɛrɛ hakilinaw na ye a ta b'a kɔnɔ bawo n'a ye zi ninnu dilan anw yɛrɛ ka mangoro ji nɔnɔ bɔlen a b'o bɛɛ lajɛlen salo ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa n'o yɔrɔ min i bɛ o dɔn wa Europe walima Amérique a tɛ feere anw ma yan fiyewu an minnu b'a sɛnɛ na n'i y'a ko ta k'a lajɛ k'a sɔrɔ bɛnkan ye fɛn min ye n'i y'i ka usine walima i ka entreprise bɔlɔturu dugukolo sanfɛla la faso Mali b'a la min ye jamanadenw ye olu fɔlɔfɔlɔ de b'a tɔnɔ bɔ min ye baarakɛlaw ye o caman na ta Maliden na wa min ye usine walima entreprise ye a bɛ fɛn minnu dilan anw de kan ka a nafa sɔrɔ fɔlɔ yala a bɛ bɔ jamana kɔ kan nka maa kofɔlen e ko a kɔni a tun bɛ k'i sen da nin bɛɛ lajɛlen kan ni k'a da duguma k'a tereke a ka sira tɛ maa ka hakɛ fɛ an kana baga tubabukɛ ma cogo di fɛn minnu n'an yɛrɛw b'a dilan yan i b'a ye en général an mago tɛ k'a la fɛn caman bɛ dilan an fɛ yan e ɲɛna ko an ka mɔgɔ an bɛ girin olu nɔfɛ de. a b'a ta consommer maliyɛn de kan ka don ba la dɛ. o de kan ka kɛ. walasa usines ka se ka ɲɔ ka fori. non wala n'a sɔrɔ an bɛ girin an yɛrɛ bolofɛn nɔfɛ i y'a faamuya b'a la an tɛ sɛgɛn o. fɛn caman min bɛ dilan an fɛ yan bi makɔrɔni ninnu ni o n'a ɲɔgɔnnaw ni fɛnw nka hali bi an bolo mana bɔlen bɛ min bɛ bɔ jamana kɔ kan. o man kan. voilà. jamana tɛ développé dɛ. voilà. usinitigiw tɛ nafa sɔrɔ. o de y'a to Musa Alasani Jalo ko waati dɔ la ko makɔrɔni salon sunkalo ɲɛkɔrɔ la ko makɔrɔni doli ka jɔ.
dɔw ko ayi k'olu taar'u ta cɛ ka na ka ban k'o bɛ kɛ cogo di. mais nafa t'a la o. Makɔrɔni usine joli bi yan. A ka ca dɛ. An b'a dun Mali b'a dun a ti ban an b'a feere Burkina ma k'a feere Côte d'Ivoire ma a ti ban. An bɛ tila ka taa dɔ wɛrɛ san jamana wɛrɛ la. Mais pour quelle raison. A gɛlɛyala. non. min ye Dino Balesra ye ni Itali ka den ye jɔn ko Ala ale kɔni bɛ k'i waa da maaw na e ko a yɛrɛ ma boli wa a taara ka baarakɛlaw min ye farafin dɔw ye togolɛ dɔw ni maa wɛrɛw olu de kɔni sugandi bɛ k'u kɛ ɲɛmaaw ye olu de ye chef d'usine ye olu de b'a la k'u sago n'u dungɔ kɛ u farafin ɲɔgɔnw na yan maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin ko in bɛna to senna ta wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ko sɛbɛ bamana salo ka bɔ le matinal kɔnɔ Isaka Siribe a ka fasiri don Jirigi ne bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui wa kari sɛbɛn fura in kana don sabula nin y'a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 99 ani siɲɛ 2 wa kari maa min ye nin sɛbɛn fasiri Haidara don Alhaji Abe Haidara Boubacar kɛ a ko i k'a dɔn Mali ballonda a bɛ mun na an di wo ti Boubacar kɛ an bɔ i k'a dɔn ɲɔgɔn kunbɛ ba dɔ la i k'a dɔn dusukun de bɛ se ka bila hakili ɲɛ ten Boubacar k'o dun man kan Mali farikolo ɲɛnajɛ Boubacar kabini indépendant taara fo ka n'a bila bi la an bɛ nin gɛlɛya kelen na ne ko Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ gundo jumɛn in b'a la dɛ ne ko fiɲɛ jumɛn in b'a la dɛ ne ko gɛlɛya in yɛrɛ jumɛn ni jumɛn in de don dɛ Boubacar k'i k'a dɔn ɲininkali de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Mali tile min ye awa an ka laada don 8e de finale o taa ni maa cɛ dɛ an kɔni b'o ta an bɛ se ka bɔ yen de o kɛra anw jamu n'an jɔ ye o kɔni n'a y'a diya a ka k'u ta nka an ka 8e de finale kuma an b'o salon n'a ɲɛna nafa de t'o la an kan ka tɛmɛ o kan mais voilà le problème c'est ça Boubacar fasiriba ko nin ko in kɔni kɛ i k'a dɔn kuma caman kɛra Boubacar k'i k'a dɔn dabali caman tigɛra fɛɛrɛ caman tigɛra nka ko mana kɛ cogo o cogo n'a ma kɛ ni hakili ye Boubacar k'a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nɔɔni a ko min ye Mali ka élimination kɛli o yɔrɔnin bɛɛ maa damadɔ kɔni bɛɛ minnu ye sɛbɛnfura sɛbɛn k'a fɔ olu ni bɔra fédération ko la général Brahima Diabaté commission centrale des charges commission centrale en charge des ligues colonel Sega Sissoko commission centrale d'organisation commissaire de police Amadou Obanga Sissé commission centrale de sécurité Sekou Masire Silla ba sedu sila dɔgɔkɛ don ni yɛrɛ dɔgɔnin Sekou Masire commission centrale des jeunes Ishaka Diakité commission centrale sponsoring marketing et télévision Dramani Dante commission centrale des arbitres madame Djila Acheta Diallo nga madame do ngo muso do Djila furumuso do muso do y'a faamu numéro jumɛn madame Djila Acheta Diallo commission technique et développement Abdoulaye Konate commission centrale des médias Lassana Kouma Lassana Njini n dɔgɔnin do Barawuli ka den do n dɔgɔnin do i k'a dɔn ale bɛ commission centrale fils futsal et beach chasseur bɛɛ fa o kɔrɔ ne t'o dɔn bɛɛ fa bi ne t'o dɔn y'a ye ani ne min dɔn b'a fɛ yen ko n t'o dɔn i t'o kɔrɔ dɔn dɛ ne kun tɛ baniya fɛ o an ka taa i t'o kɔrɔ dɔn tiɲɛ tɛ ni ka tiɲɛ na n yɛrɛ tɛ n dɔn nka min kɔni ye ayiwa beach chasseur o kɔni ye anglais ye Mohamed Sega Sissoko commission centrale des finances Boubacar ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ u bɛɛ ka kumakan ye kelen ye anw min ye anw ye n'an kun bɛ fédération malienne de football la comité exécutif n'o y'a ɲɛmaaso ye wa anw ye wala sɛbɛn Boubacar i k'a dɔn n'i ye ayiwa sarakisɛw ta k'a lajɛ nin ko min ni ko min dalen filɛ ɲɔgɔn kan maa 10 tile kelen olu bɛɛ lajɛlen ka wala sɛbɛn sariya ye min fɔ a ko kɔnɔ i y'o dɔn wa Boubacar k'a dɔn ni jama ma ayiwa tilancɛ bɔ sabula comité exécutif yɛrɛ ye maa 19 ye ni tan ye wala sɛbɛn yarɔ kɔni a tɔ kɛra dɛnkɛrɛfɛ a ko i k'a dɔn o ye ko gɛlɛyalen secrétaire général kan ka min kɛ sa o de ye ka wuli ka jɔ bolo da assemblée générale extraordinaire Boubacar n'o ye ɲɔgɔn ye ba ye k'a fɔ o tuma an ka ɲɔgɔn ye min bɛ taa kɛ sababu ye i k'a dɔn min b'a jira k'a fɔ ayiwa fédération yɛrɛ tira o tuma wele da de bɛ kɛ camancɛ fanga ma min bɛna baara tɔw kɛ a ko nka o tɛ kɔnɔri ye sa wa o ye kɔnɔri nka an bɛ donni minɛ ko bi lettre de kɛra ni ka ɲɛsin min ye ayiwa kafu ni FIFA ye ayiwa nin ko in de b'an ka jamana kɔnɔ dɛ an ka fédération nin sɔrɔ Boubacar sabula olu de fana bɛ sariyakisɛ bɛɛ kunna farikolo ɲɛnajɛ sira la Boubacar n'o y'i bɔ a la
a ko ni maa min ye baabiye ka ayiwa ɲɛmaaso ta k'a lajɛ olu sigi fura dama tiɲɛ ka tiɲɛ na u ye dɔ kɛ wakasiri k'i i k'a dɔn maa se k'i waa da min na i tɛ se yɛlɛma minnu donna Mali ballontan na ɲɛtaa minnu kɛra ani hakilina minnu kɛra wakasiri k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye fédération ye u ka baara de ye yɛlɛmani ani kɛli ye wakasiri k'i nka min kɔni ye gagneni ye maa wɛrɛw fana kan k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo sɔrɔli Mali ballontannaw u ka se ka ɲɛ sɔrɔ o kɛra ndolantan kɛnɛw jɔra wakasiri k'i k'a dɔn ɲɛnabɔli caman de kɛra nka min kɔni ye hakilinaw ni ko wɛrɛw ye wakasiri k'o gɛlɛya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko dun da k'a lajɛ nin ma an ka jamana dɔrɔn sɔrɔ koyi Coupe d'Afrique min kɛra Maroc wakasiri n'i y'an dafɛ jamanaw ta k'a lajɛ a k'i b'a ye k'a fɔ an dafɛ jamana dɔ bɛ yen olu bɔra anw ɲɛ wakasiri ko olu bɔ wakasiri k'i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ ndolantanna bɛɛ lajɛlen ye kungo sɔrɔ wakasiri k'i k'a dɔn ayiwa min ye hali minisiriso min bɛ farikoloɲɛjɛ kunna u y'o gɛn Gabon don k'entraîneur gɛn Gabon don wakasiri k'i munna fédération dama anw fɛ yan a b'a dɔn depuis Ala ye maliyɛn da musalaka ka d'anw ye an bɛ musala de ye o même au Burkina est-ce que o ye ministre fana ma wuli ayiwa je crois a ma wuli dɛ a bɛ yen voilà mais c'est ça Gabon de kɔnɔ olu y'a filenkolonci k'a da kolonci n ko o yanni lahara jɔ dɔw cɛ ko jusqu'à nouvel ordre voilà baara ban mais là je suis d'accord pour reprendre tout mais seulement Mali kɔnɔ wakasiri k'i i k'a dɔn hali min kɛra Abidjan munna o ma démissionné ayiwa fédération ma démissionné min kɛra Abidjan an kɔrɔ fédération ma démissionné ayiwa n k'u nani u ye ko in mɔndɔn k'a dati mais cette fois-ci pour que fédération démissionnera o b'a dɔn k'a fɔ wari min fana donn'u na yanni u ka taga n'u y'u dagosi ye k'a se résultat ɲɛnama ma bɔ diyagoya u bɛ maloya kɛ u sanmɛna de ayiwa n'u sanmɛna i k'a dɔn u kɔni u laban a ɲɛnen a bɛɛ kana tiɲɛ dɛ problème o de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ ji min ji jumɛn ji jumɛn cogo di te Zara premier lango min o de waati wɛrɛ non dɔgɔ bala tɔgɔ bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bi kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma le fondement Boubacar nin y'a bolo ko siɲɛ 200 siɲɛ 66 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko bɛɛ kɔnɛ a ko i k'a dɔn turatigiw de bɛ ɲɔgɔn fan na Boubacar Sidiki chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o fɔra julaw Boubacar Sidiki min kɔni kɛra sɔrɔ ye ani min kɛra nafa ye ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o la ka ban ani yɛlɛma kura minnu kɛra a fɔ maju Sɛnpara Boubacar mɛ kalo tile 21 san 2023 maju Sɛnpara i k'a dɔn latigɛ nana min kɔni a ka wele ka na bila chambre de commerce ɲɛmaayaso la sabula a donnama in kama ale de ye danga ye président ye Yusufu Bacili ye juwara bɛ kɛ ala nana gɛlɛya se Yusufu Bacili ma sabula min kɔni ye wulikajɔ kuraw ye ani ayiwa min ye sarakisɛw ye olu kɔni nana Yusufu Bacili nɔ minɛ COVID-19 Boubacar ko in kɔni gɛlɛyara sabula wulikajɔ fanga bonyana chambre ani jagokɛlabaw fɛ bɛɛ lajɛlen y'i sen don k'i bolo don min bɛ se k'a to Yusufu Bacili i k'a dɔn a bɛ fiɲɛ bɔ da sɔrɔ cogo min na n'a ma ɲɛ o ɲɛmaaso langolo tɛ to Boubacar i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen laban nana ɲini sa setigibaw maju Elɛni e ni Yusufu de ye baara in daminɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ka mandat tɔ laban a fana m'a don gɛlɛya la sabula ayiwa maa majiginen ani maa min bɛ juraw ka ko ɲɛdɔn Boubacar Sidiki n'i y'o kalifa o ma i k'a dɔn o taabolo o tɛ gɛlɛya o yɔrɔnin bɛɛ a nani ni da maa si den kelen de ye min bɛ se k'a fɔ Yusufu Bacili k'a ma baara kɛ chambre la Yusufu Bacili ye wulikajɔ min kɛ chambre kɔnɔ a nana ni yɛlɛmaw ni hakilina minnu ye ani maju de hakili farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ o baara tɔ kɛli yalima o ye ko gɛlɛn ye wa Boubacar Sidiki k'a dɔn o de banna min kɔni ye jamana ye sariyaw b'a jira k'a fɔ yɛlɛmaw kan ka kɛ ni yɛlɛma bɛ kɛ min ye maju Sɛnpara ye i k'a dɔn a ko jɔn la ale kɔni sɛgɛnna u ko kuma t'i da o ye dɛ min ye jamana nafolotigiw ye se bɛ minnu ye u ko tiɲɛ tɛ san 2 dama i y'o de k'a la an ye min y'an ɲɛna ɲɛ t'a la i ye wulikajɔ min kɛ faamaw kɛrɛfɛ wulikajɔ min kɛra ka jamana to dingɛ kɔnɔ min ye malo ni sukaro sɔrɔli ye maju e b'i dabɔ a la k'a doni da jɔnni kun na i k'a dɔn o kuma min ye wulikajɔ kura ye e b'o kɛ a ko
n'o de don o tuma n kunkolo b'a kɔrɔ Bouakari an bɛ donni min na ko bi jɔrɔw ka so i k'a dɔn a bɛ nafa ko fɔ sabula jagokɛla bɛ nafa ɲini jamana fana ni nafa ka kan chambre de commerce ko yɛrɛ a baara in daminɛna kabini san 1906 o donnama in kama Sudan français don Bouakari yɛlɛmaw nana kɛ fo kana se bi ma sa k'a kɛ cakɛda ye cakɛda min yɛrɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri n'a baara b'a yɛrɛ bolo Boubacar kɛ a ka sɔrɔ ani hakilinaw sɛbɛnnikɛla ko o de la u k'a ma tubabukan na a nana yɛlɛma k'a kɛ EPPP Boubacar k'a dɔn min ye maakolonmaw ye ani nafolo kasabi dɔ bɛ ta min bɛ se k'a t'u b'u ka baara kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ a ka bi karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra le fondement bɛ u fo n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko aujourd'hui Mali olu fana y'a sɔrɔ chômage b'u ka kunnafoni sira kan n'i y'a lajɛ samafoli san mana yɛlɛma ka ban min ye cakɛdaw ɲɛmaaya bulonw ye baarakɛlaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa samafoli kɛ baarakɛda n'o ye cakɛda ye o ɲɛmaa na wa n'i y'a lajɛ fana min ye chômage bu SI a ɲɛmaa n'o ye madame Bokoum Fatumata Siragata Traoré ye a n'a ka baarakɛlaw n'o ye chômage bu baarakɛla cɛman ni musoman ye olu farala ɲɔgɔn kan ni ka samafoli ta ka ɲɛsin o ka PCA ma n'o ye président du conseil d'administration Abdoulaye Diané baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'u donna min ye chômage bu ɲɔgɔn ye kɛ soba kɔnɔna ye ka bɛn araba ma janvier kalo tile 7 san 2026 n'i ye kɛnɛ in lajɛ kɛnɛ in kun sɛbɛkɔrɔ sewalen don a daraja a sɛbɛkɔrɔkun yankan bɛɛ n'i y'a lajɛ fana min ye ɲɛmaa ye n'o ye chômage bu directrice ye madame Bokoum Fatumata Siragata Traoré a kɔni ye bonyamasegi ta ni ka ɲɛsin PCA ni a nɔfɛmaw ma n'o administrateur tɔw ye u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la u ye hakilina minnu da k'o kɛ sen ye ka don olu kɔrɔ n'u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda san 2025 kɔnɔna ka se a hakɛ la n'a kɛra nimisi wasa ye o baara kuma balen i b'a ye k'a fɔ PCA n'o ye Abdoulaye Diané ye ale fana ye kɔrɔfɔ ta a ko min ye madame Bokoum Fatumata Siragata Traoré a n'a cɛkɛɲɔgɔn n'o ye chômage baarakɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen bɛɛ fo administrateur to a la k'u b'u fo wa min u ka wuli ka jɔ u ka dɔ fara a kan ani u ye décision gɛlɛn minnu ta san 2025 kɔnɔna na ka sanga ni tajiko gɛlɛya ye ko n'u o ko bɛɛ lajɛlen tilala ka kɛ nimisiwasa ye n'a bɛɛ lajɛlen tilala ka sira sɔrɔ chômage b'u bolo k'a bɛ u fo u la u ka cɛsiri a n'u ka wuli ka jɔ la wa a bɛ kɛ sabu ye fana 2026 baara minnu bɛ n'u bɛ sigi bɛ k'u kɔnɔ u ka se k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen timɛ ka se a hakɛ la maa ni mun ka se ka ji sanuman sɔrɔ Mali seleke 4 kɔnɔ chômage b'u bolo fara bɛ fan o fan fɛ ka se ka ji sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nin ye ŋun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ chômage b'u ka kunnafoni sira Bouakari bi ye juma ye Boubacar k'a dɔn waati kurunna an b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Allah Amérique kun bɛ nɛgɛ la Sylvie Varta kuma na k'an jaw ta i k'a dɔn e ni ne ɛlɛ ni an ti fara nka i nɔfɛ d'a ma ka ko wa salam